بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمنا أندري ربنا فلان إني بمنا يا يعرفنا بيعدوك وابلي أمي دوني كواي بس كم بمنا كم فما أنتي بمنا يا لده يعرفنا بمنا يعدوك أها بمنا يا جوجودي أوي جوجودي est-ce bon bamana kan bo fo est-ce que bamana jogo bena problème bo yoro de lo mogot sa kan donga se haga doma kasro a jogo don tilaw aha ayo d'accord ni côté en va to wala oh ni ko ni kan donga se haga doma kan ni a jogo de bitanyo na shi chama namu oh ni ye kan don kasi haga doma nam ibaye ka foko a jogo do bila okay alna be maila ayo ibido solo la bamanan ini faso den ni faso denya o fana fula bita nyona de ko awo lu bita nyona faso denya faso de nyu ma be a juguma be ko ma ke faso de chugo bi faso denya ke nga dota nyu mai ala kan kolo ye do refanta juguma ye a juguma ye muye munun be do janfa kono onu me tsega sawe ka gelala se jamana ma o e faso de nyuya yi o nga faso de nyuma yi muye mo min ba ka jamana la fasa ka nyini hera kana ka jamana kono nam ka jamana ka nafon na ka nafon so sira o bela jeli la fasa o fon me tsega sawe ka gelala se jamana ma nase ko bala ati do lu dafe ayu o lu faso de nyuma yi tubarakallah awo bamanan dara mba ku jeni muye ko bamaden beti ka den ko do be ke kana do be ke kore mo fam bamano ko tele ko bamaden beti ka den ko do be ke kana do be ke koro bo bo fa mi fo suno bama ga chugo na den win soro o bamaden namu nga ba fa ka mu fo kuma do mo be den soro able almaden la na yi den soro nam den beti ke mo lagbar isa kuna jugoti dembela dembe tigi sakuyi ibta soro iba ita fe kodo ka kika su nam deno bake ita fe kodo ka ke deno bake sikatola o ita fe tablo doga ta ideno bo tablo ta o de kam ba fo ko bama dembe tike bamaye dobke kana dobke kuruye o koro mo den sugu ya bi se chaya ka sauke jogo ya ble andan wala jogo mun re bete isa kuna jogo yi do re a jogo nu re siya chama eti ye ulaire afko ne fura ko ala kan gishi ko ni karsa den ko karsa den mi ngani ko fko ko chana ko amani ye karsa la o ye bama dengale kanadi Allahu akbar awo bollo ko den jugu abi fanyuma mangutu ka fanyuma ka mangutu den jugu oui parce que ko nejo ko karsan dendo awo donc alati yede biye awo ede biye ne karsan den mo ko rebe kabako mo kaba mun able parce que ta soro ni abiga jugo minye jugo minke wala ta fa jugo wala mo ko don jugo ga fam mangu abi fam mangu tuti sabula abike kaba ko mo bolo ka fo karsa ni fona ngara karsa den wala kan ke o dawal banko mo bolo o sabula kara den jugo ye voilà o note nakara nyuma ye abla nan komando nam asusoli ni akaba ko maro tichaya afoko kon ni karsa den ma ni ketan ako kain awo donc kabako tiga kabako ye sabula den kera afay ayo bismillah abla nan nam biye desano kalo kle sabaye juma dondo samba fulani mogani kele fasri bawo sebeni ke fasri gafo kuna amna la frete fole mi ka seka kuma ba folo do nyefo mo ye famel ka soro kuma do la blay nam aw samba damani l'indicateur de renouveau ale mu sababi olu kele no ka nyine do ke BDMS nyam ko kura o ale ye mo sugu minje atemena sira munu fe wasa mo ko seka do indicateur mo ko kele no kunne do kuma do no chablay ale te dinayo oche dunante ay danga kara nyema dude ndodo okoni awo hal BMS franta o chugu kelenye fana kala dude fana tara du kono ayu dude ngara dutigi okani akilla o sosolino kuma mancha o boysa bole ko sa ka jira ka fu isa ka ojim ko ale ka kiri ko jabu bi bobi o ko wera nyina ale ko magacha
a kuma ka ca non depuis a bɔra ka mɔgɔw ɲinina ko parce que a tɛ kuma tuguni yɔrɔ a bɛ ɲɛ a y'a kɛ makun ye o ye tiɲɛ a y'i mankan suma o bɔlen kɔ sa Kati préfet k'ale bɛ wuli ka jɔ dɔw la walasa dugukolo ko mankan min bɛ Ndegedo sirakɔrɔ Ɲare ale ni sirakɔrɔ Ɲare ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛ se ka tasuma bɛ se ka dɔfɔ cogo min na ko wuli ka jɔ dɔw bɛ sen na Kati préfet Haruna Jara fɛ o bɔlen kɔ sa min tali kɛ sida ko la ko maa 1000 ani maa 300 bi fatu a bana in fɛ don o don a ni hakili yande o ko nin tɛ yan o tɛ Mali ye ala kan kisi o la a bɛ sɔrɔ diɲɛ sinon ni o ko de an bɛ ban joona dɛ tiɲɛna maa 1300 don o don a y'a bila o kuma o ka ca o tɛ Mali ye sifɛn ni baliku bɛɛ bɛ dɔgɔya o la a kuma ka ca o bɔlen n'o bɔra yen ko DGCC baarakɛlaw k'u b'a fɛ ka taa baara bila kuntala jan na n'u ka laɲini ma sabati o tɛ se ka baara daminɛ k'u b'o bolo kan a bila dan l'essor faso ka fasiriya ko di a y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko kalanso min dayɛlɛla Sibi ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu bɛ balofɛnw dilan ka jamana kɔnɔ ka sɛnɛfɛnw bayɛlɛma ka kɛ balofɛnw ye ko a lawula min kama o de ka se ka sinsin kɛ kosɛbɛ denmisɛnninw ani musow kan olu ka se ka bɔ baarantanya kɔnɔ a bila dan CNT la ko sariya dɔw kɔni taara wasa taji dugujukɔrɔ nafolo minnu ye taji ni gazi ye olu ɲinini bɛ se ka waleya cogo min na ko b'a la ka baara kɛ o siratigɛ ninnu na sida kɛlɛliko hukumu kɔnɔna la ko jamana ɲɛmɔgɔ jira k'a fɔ ko olu ka wulikajɔ bɛ a nɔ na k'a bɛ to a cogo la yɛlɛma tɛna don a la ko a b'o dɛmɛ yɛrɛ awɔ ko a bɛ miliyɔn 60 d'u ma le sort de Bamako ale y'a jira k'a fɔ ko faso ka so minnu feereliko kuma cayara waati dɔ ni a fɔra ko sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛla ko kuma ko sɛgɛsɛgɛli ninnu jɔra de wala a kɛra cogo di ne to dɔn ɲininkali tomi bɛ yen nɔ Yusuf Toluba n'ale ye Dana Masago kɛlɛbolo ɲɛmaa ye a y'a jira k'a fɔ ko fila minnu bɔra siyɔrɔ la ka sababu kɛ kɛlɛ ye k'u ka segin ka na u ka so ko baasi foyi t'u la kɛlɛ banna a kɔni ko k'u ka segin u ka so ni y'a ye n'a ka daba n'a ka sɛbɛnniw ye e ma deli k'ale ye a bɛɛ ye sɛbɛn daba kunkurunin b'a kan a tɛ na y'a ye o a foto tɛ ne ye de bon dabanin b'a kan fɛn caman b'a kan na dɛ sɛbɛnni b'a kan na sɛbɛnni b'a ko la sɛbɛnni b'a sen na n'i y'a yɛrɛ i yɛrɛ bɛ siran kalo kɛni a kuma ka ca ayiwa e de n'i y'a ye télé de la dɔ bɛ na ale ni premier ministre Bubu ye ɲɔgɔn kunbɛn u y'a bɔ télé la ale n'a ka minɛnw de donna n ko ye nin tɔ kɛ ninnu bɛɛ dɔn cogo di daba kunkurunin b'a kan na sɛbɛn b'a kan na sɛbɛn b'a bolo la n'a ka kan dɔ dulogini n'a ka n ko sécurité sɔrɔ ko nin bɛɛ ka dɔn nin bɛɛ wa ayiwa a yɛrɛ lakananaw don Ablaye ayiwa an ka da ala la o tiɲɛ nka ni siga dɔw b'i la i fana b'a ɲɛɲini cogo wɛrɛ la ko nɛgɛ aya de b'a bolo mɔgɔw ko ten ne ko nin bɛɛ nɛgɛ aya de ayiwa n ko a kana dɔnni d'a ma olu minnu bɛ kɛlɛdaga la o ka ɲi olu bolo Ablaye o bolo ko sa dɔgɔnɔdugu la kɛrɛnkɛrɛnnenya Sevara ni Koro ni ɲɔgɔn cɛ ko sira bɛ to ka tigɛ mɔgɔ jugu fɛ kuma bɛɛ siga t'o la ko maa kelen kɔni bɔnɛla a ni la ko senfɛ ko maa dɔw wɛrɛ fana bɛ yen nɔ olu minɛna ka tunu n'olu ye ko bolofɛn caman tiɲɛna Ablaye an dan n'o ma ɲi ne jumɛn inspecteur l'inspecteur il veut inspecter qui ayiwa n ye Mamadou Diko Jaba la kan yan nɔ ko yala ko Mamadou Diko b'a fɛ ka ko gɛlɛya kosɛbɛ kojugu wa ne t'o dɔn ayiwa a ka taa ɲininka kɛn bɛ ka ɲininkali tɔmi bila yen nɔ ale yɛrɛ ka taa ɲininka dɔrɔn bon o bolo ko sa n bɛ tali kɛ Kanamu ka tɔnsigiba min bɛ wele ko conseil d'administration ne ni y'a ta ko 23nan ye ko ɲɛmɔgɔba ni a ka baarakɛ kulu kɔni k'u fora k'a fɔ k'u ye baara min kɛ ko baara ɲɛna ko kalanso kɔnɔna na ɲɔgɔn gɛlɛya minnu bɛ ta kalandenw ka farinya wale ninnu ko a senfɛ ko lakɔliden 2 olu kɔni bɛna na polisiw fɛ ka sababu kɛ ko kɛlɛ dɔ tun bɛ sen na lakɔliden ninnu ni ɲɔgɔn cɛ Ablaye ko marifa b'u bolo ko marifa u ye sɛgɛsɛgɛli dɔ wɛrɛ kɛ université la sen dɔ la marifa dɔ wɛrɛ bɔra ale est-ce que o bɛɛ bɛ sɔrɔ polisiso yɛrɛ bɛɛ la Mali la Ala kan kisi l'indépendant
ko BDMSA ni BMSA ko ye duden do ta ka olu bla nyamuga la wasamba to baramu bisina olu kaska sinzi yelma bakana do para tabulula o kan mi ra fam talike Isaka Ojim ko ale ka kiri jabu kanga bobbi nam o kofe jonya wale wisaka kele chugo mina mamunu balaka ado dunga hakaw lafasa o ko la nyini ko shara do kata ko kele likama nam min talike mali finitugu ko ye mujugu kerundo ke panguru fe o ko krasa we ni bamachi keme jati olu ko ni saraka faka finitugu fe ablandan o kany o dirpa nyamgo ba colonel Suleiman Dambele nam ali de kuna fana la se kunungu ablay yani mo wul ka fu ye ma ganzan fa o de akoye gelma yore akuma gacha le républicain ango solo su fa 24 mais ni fali ka do fu ye ma ganzan fa o de ka gele le républicain ala sementia ka foko nyina san laba nyana jewla o ko femunu me wole ko petare ni munu tasmo fili nam akulu shi dagalente sango so bo fo mais souvenir sur ça ni ministre e yorobe ba pan kumado wa fana tiɲɛ wa fo sango sa mais ni ministre ne be misra ne be fɛn kɛrɛfɛ fo bisra fo ba malfɛ cira o tiɲɛ hali ka to don parce que ne be yɔrɔ min na relax biblos ri dafaga ninnu a wuli b'a la donc minuit u b'a ci sanfɛ i b'a fɔ malfɛ de wulila ayiwa a kuma fɔ cogo la fɔlɔ ko min tali kɛ jamana bɛ se ka maracogo bɛ se ka yɛlɛma cogo min na ka taabolo kuraw ta n'o ye fondation de l'État ye fɔ ɲɛma tile fɔlɔ ko wulikajɔ dɔw bɛ sen na walasa ka se ka an ka laadala ɲɛmɔgɔ ni diinɛ ɲɛmɔgɔw sen don a baaraw la o t'a kɛ cogo ye o y'a ɲɛ de voilà an y'o de bila o de kuma an golo la o ye tiɲɛ nouvelle horizon ala y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko kumakan minnu tɛmɛna b'a la ka tɛmɛ bɔlɔlɔw sanfɛ ka jira k'a fɔ ko Choguel Kokola Mayiga ka kuma dɔw don a ko yala ko dɔ de ye jan da a ɲɛ ni ka janfa wa a bɛ se ka kɛ o kuma bɛ sen n'a yen nɔ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Adema PSG ni Faranka wuli o k'olu ɲɛmɔgɔya soba fila kɔni ye ɲɔgɔn kunbɛ Far dagayɔrɔ la min bɛ tali kɛ Mahamad Asaliana Dif ni ale minisuma ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye ko ale ka hakili la b'a fɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔ ka taa ni kalataw boloda cogo ye CEDEAO ka lajɛrɛ in senfɛ ablandan ko bɛ se ka sababu ni ka ji do a la wala ji do k'u labila ka ji sumado ji kalaman na k'a bɛrɛbɛn awɔ Mali tribune na ale kɛmɛ ka sɛmɛntiya k'a fɔ ko asimi bɛ ɲinini na waasa bɛɛ lajɛlen sen bɛ se ka don lasigiba min bɛ wele ko assise nationale de la refondation baaraw la cogo min na min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ sisan o ko a ka fisa bɛɛ lajɛlen ka i sen don a la waasa a ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na bɛɛ k'a k'i kungo ye min bɛ tali kɛ BNDA o ko ale fana b'a la ka sɛnɛ taabolo kura min bɛ wele ko agriculture digitale o ko a jira k'a fɔ ko a bɛ o baaraw senkɔrɔma don a bɛ nin ye sɔgɔmadana kunnafoni teli kumabaw ye tubari kala n b'o minɛ ni bonya ni bolofa ye an bɛ taa ni yɔrɔ dɔ la n b'a lajɛ n'i bɛ se Bamakɔ la dɔɔni monument de l'indépendance i b'a dɔn a bɛ yɔrɔ min na a bɛ boulevard lɛni fana sisan bɛɛ kan k'o dɔn sisan parce que sisan o de kɛra mɔgɔw ka taama yɔrɔ ye n'u ka ɲɔgɔn kunbɛ yɔrɔ la ni fanga b'a fɛ ka dafiri dɔrɔn u n'u b'a fɛ ka fanga senkɔrɔma tinti mɔgɔw b'o ɲɛsin o de ma voilà yen nɔ CRDA mɔgɔw fana ka parti dagayɔrɔ kɔrɔ bɛ yen sisan a kɛra conseil des collectivités ɲɛmɔgɔyasoba ye d'accord yɔrɔ in fana na UMRD ka sira ne ma fili o bɛ yen ani parti ka école kɔrɔ o de ye NSUP ye ne ma fili naamu est-ce que ne ka dɔnta bannen fɔlɔ i dɔnta bannen n bɛ dɔɔnin dɔn an bɛna dafa sisan donc monument de l'indépendance yɔrɔ min na bolo mun bɛ yɛlɛ ka taa Jikɔrɔni base ani base bɛɛ la ka taa site administrative la i b'o bolon ye wa m'o bolon ye i b'o bolon tɔgɔ dɔn wa a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ de o bolon tɔgɔ l'avenue du 5 septembre 1961 5 septembre o don an ye indépendance ta ka kɛ hɔrɔn ye Moribo ko se da su Nasɔrɔ ma ko bon an yɛrɛ bɛ k'an yɛrɛ la ka na
tubabu soldats là-bas il y a Sembo Watimina au 5 septembre 61. Ale ba senta base bela ambu tubabu ka drapeau nyongri amman tayele anga soldats subsigi ankara yere donc au bolon to go l'avenue du 5 septembre avec une base à la base bela kata kampara watula ani foyela donc Molubo c'est l'avenue du 5 septembre 61 c'est l'avenue le jour où le dernier soldat français a quitté et on a fait glisser le drapeau malien dans le camp au bolo aflana mumbita au conseil dala kata insib dala au bolon au de l'avenue du 22 septembre 46 au de kata seleganina ka katana e fo insibla kateme école Mamadou Konaté la voilà kata insibdala au boloni au de l'avenue du 22 septembre 46 yeseda bangedon de wo blon wo dal ada ku mombo fo ça eko permanence du haut conseil viromina ça c'est la permanence du parti de l'USRD et wo so fana wo jo dorme mo bol hadama de malien ko mo ko kana wo lubi sojo mo tara barake u yere dorme mo duma ka so ninjo investissement humain so jone ko parti ka daga ro tundo ainsi biromina o le tuye école du parti que école le tuye ainsi pe riche de ba joye donc lu ka tonde o tumbita kalanke ka ta politique kalan o sori won maintenant mon rota à ce qu'il y a l'école Mamadou Konaté de USRD à Mali créé donc au Sénégal où l'outa y bala voilà maintenant ni jigina Sénégal ni binata do suguna kata place gondol là au Sénégal ko l'avenir de la nation ko jamana de kasra doni mumbita fo babembala ko l'avenir de l'indépendance horanyata ka indépendance blanc donc molbo de OK tant au chol. Donc, cette partie-là, c'est chargé d'histoire. Elle n'a pas indépendance dans le de l'Union, ouais, l'avenir de la nation, l'avenir de l'USRD, l'avenir du 5 septembre, l'avenir de l'indépendance et le monument de l'indépendance. Donc, au boulevard, il fallait que sera batunté, en a défilé betumbeke au boulevard. Il y a ni Alpha Kachechi, Kasei, Laka, au boulevard. Sinon, femme betumbeke au Yorode. Et la femme? E yoro ina faka bo mali tariku la akanga mogo kan ga nyini kar dongo sebe wallahi sabula abatu an hakili katu anga kokoroba do la jango malika yara tawati sigatola awo ayi trawore jite kambe